بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. Suleiman Koulibaly. Abdoulaye Handan Djité. Tu as entendu ma voix? J'ai entendu et j'ai compris. Voilà. Ah, tu as entendu et tu as compris. Ouais. Il y a mais, il y a femme. Il y a femme. Parce que il y a des gens qui sont en train de faire. Ah, il y a des femmes. Tabarakallah. Donc, on va recommander une autre. Ma flamme flène, il y a faux kaba. Donc, il y a quel, il y a faux. Wati dobe mrobe kuma. Ibe kuma ma fait même rota femme. Mouna. Obike wable. Aïe, ne m'a fatigué, mon mouna. Abikere ko na ke chugate ya. Ko na ke chugodo. Kuma anga ke misali yere. E bi se ka zana do fo sisan. Ne ya me. Mais ba soro ma femme. Et ma koro de femme. Voilà. Non, ma femme ni o bebe o de kono. Ma femme ni. Mais il y a me koro di. Ne mu fo bi se ka sega. Me se ka sega. Mais a koro e mu ye. O ko abike hadu jaga boy. Aha, dore. O dore. Ya femme isa. Nya femme. O de ko hakli. Ko fenfen. Clio cli, hakli nyogon tula. Bamana goto ko clio cli. Ko hakli nyogon tula. Ale de ba be sanfe o. Oh, ko na fore ite hakli soro ten. Ko ni temoka. Aneni kon ti temoka o. I ba soro iye dansa gudi. Karsa. Ite hakli soro ten. Te me fenfena. Ko cheni kamla tinsa. Ko able o de kadi. So tinte ko glangwe. Ayo. Ko hakli bora. Shekela bi fa abora flana. Ko dongo de hakli bo. Ko e malongolo yaay. Bon, fana bi dépend. Ele muna. Parce que mado fana bi. Donc on do hakli bora ko kelena. Hakli go bana bi mamruna. Olu tabe famille. Ay ko hakli bana. Voilà. Or mango ça dépend. Ko hakli madela. Hakli mala. Solo ni kenye. Ni na bi. Sini ni na, sini kene fene ni na. E fana kalaje. Mbere ni ga. Ça dépend. Ça dépend. Kana da kreve ça. Na soro nte fa ga ke. Fana bi se ga kala. Ou bien nte se ga ke. O fana bala. Voilà. O be se ga rizi. O le do ko o bande do. Dongo do nyini na. O ko re ban. Afisa ke dessert fana able. Non dessert de bofo. Ni dessert non, dessert do be. Ita nye fo ita exprimer. Par exemple, e bi boso bi ba foro dimso bi de ga ko bay na to yi kana sama shingom na. Warti ku ni nana ni dengo a ko akara to ba fo nyina na ko shini ba biya masoro ba ko shini o bete fere do ka faya shini fana ni nana o foro tuga manye ba fo nyina na shini gene nyina na munda la nyina na dembi mi na to be de nyina sa adia adi mi tuga fo ila akone abidini kata abidini abi toro me mumbe kayira de bado aba la ba de ba bo est-ce que tu tugu nyina de ba fo amle est-ce que to lo bamana ko tugube filibe ouais yabe tugube filibe tiendo bamana ko te ko tugube filibe anga baran yere fana ubala mu kala mo sa mado tugubala mado filibala mais ama chama ke ama chama bla film ne kono o de kay aw tubarakallah bismillah mba ko ci godi abla ambi bamana ko ni juru film bi na ko longono ko fo juru re surgu bala bo surgu bi ta jogo ni juru ma ke surgu la ba bo ni surgu fana te juru re ganza juru ka fana ta bode dali ko juru de a nye quoi ni film bora hali surgu bi bolo ni juru ti bole ba bo ci fo juru were de ni ba fo juru ba bole fo ko juru were mais ni juru bi bolo surgu ti bole ba bo ay ta nyini ke voilà bamana ko te am ñoo dafa de ko ni film bi na ko longono ko fo juru were ale ko tayara bo fo juru were de kana siri fe were la kale bo bon o fana bi se ka ke fendo able abe bi ka so abe bo ka so juru te o e babul mi ni jigna ko na dum ko wore amada bo gama ay ko ni aka bodro e mamea bado jurula juru do bala ay o tegele abe ba ka bisoro ka duye pour que ka famu bamana ko ngoni dona wo muve akanga bo le fe o be dépend de ba fo la abe dépend na duna ka se niveau de la te bo fe de abo juma me ablé de i ba bo sra wore fe sra jume ay ba bo sra wore fe de o be ke cheni ya famu non cheni amana ka chugo aduna wo fe ya boy cheni no aya bo wore fe cheni no cheni ka no parce que wo be ka ba o mo de fo de comment ça dépend sinon e ka ça dépend nga to bolo eta famuna eta etugule sa ay tugute ne mu foye ande ba ka fere e ma nga mo famu ngo tugube filibe eta etugule ne ka kuma famu ne fana mi fa ka fiedi mo fere were bi soro ala mu to parce que eta bi ke muye kalabanjin tugubanci ay kuma koro do sa ay bamana ko kalabanjin tugubanci ko lu me barola
Ah, ya ke cɔrɔba ka kuma ye dɛ. Ya ke cɔrɔba ka kuma ye dɛ, Ablaye. Ko basa bɛ min sɛ fɛ. Ayiwa, Ablaye. Ko jɔnni ye basa ye? Ko ne. Ko jɔnni sɛ ko ne. Ah, voilà. Donc. Ko cɔrɔba ko tɛmɛ n'a ye. Cɛkɔrɔba yɛrɛ b'a dɔn ko tɛ tiɲɛ. Bismillah. Tiɲɛ don dɛ, Ablaye. A tiɲɛ tɛ kɔni. Tiɲɛ don. Maa kelen bɛ se k'e fɛn fila ye wa? Ablaye bi ye tarata ye. I y'a fɔ cogo min na octobre kalo tile 11. Naamu. San 2022. Ni octobre kalo fɔla. Naamu. A bɛ mun ye kalo kofɔ. Ko ɲɔgɔn dɛmɛ kalo. Ɲɔgɔn dɛmɛ kalo. O siratigɛw la. An ka jamanakuntigi an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaaba. Kolonel Asimi Goyita. Naamu. Ale fana ma sigi ten, Ablaye. A wulila k'i sen fa biribiri. Ka taa bɔ mun ye an ka musokɔrɔba. N'a bɛ kɛ an mamuso ye. Mun ye n'a si bɛ san 113 la. N'o ye Mayimuna Sangare. A sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ sigida 3nan ma. Kɛrɛnkɛrɛn mun ye Ɲɔmiranbugu. San 113. 113 bɛ yen. Donc ko siratigɛ la ɲɔgɔn dɛmɛ kalo n'an b'a kɔnɔ n'o ye mois d'octobre ye. Président kɔni ye taama ta ka ɲɛsin a ma. Ni musokɔrɔba kofɔlen Ablaye. A taara mun ye seli tapi. A y'o d'a ma. Ka taa mun ye woro k'o d'a ma. A kɔlɔsiw. Ablaye ani sagajigi belebeleba 1. Fo ka taa se sefa wari miliyɔn 1. Bɔɲɔnko a y'o d'a ma. Nka président bɛ taama na waati min na. Donc a kelen kun tɛ kɛnɛ kan. An ka ministre min ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya ko ma nin waati in na. N'o ye madame Jaminatu Sangare. Ale tun bɛ o ko kɛnɛ kan. Fo ka taa se kalo in yɛrɛ denfaya talen don k'a di maa ma. N'o ye Ibrahima Kɔntaw. Ale yɛrɛ fana tun bɛ kɛnɛ kan. Ko an bɛ kalo min na. Kalo belebeleba don ɲɔgɔn dɛmɛ kalo don. O siratigɛw la musokɔrɔba yɛrɛ fana ye dugawu kɛ. Ko Asimi n'a ka maaw bɛ baara minnu na Ablaye. Ko Ala ka ta fanga d'u ma. Ala ka jamana bɔ a bɛ gɛlɛya minnu kɔnɔna la. Ko Ala ka jamana bɔ u bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la. Et puis n'a ye télé la musokɔrɔba hakili bɛ tɛntɛn. A hakili bɛ tɛn. Ne yɛrɛ ye surɔ. Wa n'a ye télé la. Ka si mun fɔra n'a hakili bɛ tɛntɛn. Ne ni a bɛɛ lajɛ. Yɔrɔ min yɛrɛ kuma yɔrɔ ko ye minɛ. Kunnafonidilan tun bɛ ka kunnafoni di. A ko jamanakuntigi ye kɔɲɔmuso kura sɔrɔ. N ko cɔ n ko sisan kɔni. N ko nin y'a ko dafalen. O pewu. Ablaye an bɛ to gafew kɔnɔ hali bi. Pɔsu ni pɔsu ko fɔra i b'a dɔn k'a fɔ waati jan tɛmɛnen san caman tɛmɛnen baara caman tun bɛ kɛ k'a ɲɛsin o ma. An bɛ pɔsuba dɔn. Ka kɛ ni u ka sɛbɛnni n'u ka fɛnw ye. Bi y'u ka don kɛrɛnkɛrɛnnen ye. N'an k'a ma ko journée mondiale de poste. O siratigɛw la a ɲɛmaaba nin waati na n'o ye Amer TP n'o ye Idrissa Ly n'ale ye département des postes o ɲɛmaaba ye. Ale fana bɔra ka kuma Ablaye ka poste fɛnw k'a ɲɛfɔ. Poste ye nafa minnu lase mun ye an ka jamana kɔnɔna la. Kɛrɛnkɛrɛnnenya diɲɛ kurukara yɛrɛ kɔnɔna la. Nka nin waati laban na poste fana bɛ gɛlɛya minnu kɔnɔna la. Olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ. Mun kan ka kɛ boîte postale tunna mun kan ka kɛ don n'a nataw la walasa poste ka segin a sigicogo kɔrɔ la Ablaye. Ko an ma adapté ni waati ye. A ma sɔrɔ min ye technologie olu kɔni yɛlɛmana kosɛbɛ ka kɛ ni diɲɛ yɛrɛ taabolo ye. Ko siratigɛw la fana bi kɛlen n'u ka don kɛrɛnkɛrɛnnenw ye. K'u na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sabati. K'u ni jamana ka bolodi ɲɔgɔnmaw kun kɔnɔna la. K'u dɔnnen wa k'a fɔ don n'a nataw fana na. Mais poste ye tɔgɔ kɔrɔ minnu sɔrɔ a ye baara kɔrɔ minnu kɛ ka tɛmɛ ni baara minnu ɲɛna. O don nataw la Ablaye. Ko kow na sigi sen kan walasa ka se k'o baaraw fana bila sen kan walasa bɛɛ lajɛlen ka se ka lafiya. Mun ye poste ko la ni kun ye mun ye directeur n'u ka ɲɛmaaba ye Idrissa Ly ale kumakan ye. Ablaye an bɛ to faso ka fasiri kɔnɔ. An bɛ taa mun ye farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni yɔrɔ la. Mali sifinnakaw minnu si tɛ tɛmɛ san 17 kan. Olu bɔra ka taa jɔnjɔn ta mun ye Mauritaniakaw fɛ n'an k'a ma ko tournoi UFOA. O siratigɛw la mun ye Sumala Kulibali n'ale kɛra Mali équipe nationale capitaine ye. Ale kun ye dege karamɔgɔ ye Ablaye. O siratigɛw la Mali ye Sénégal de sɔrɔ an ye ɲɔgɔn sɔrɔ final la. Mali ye se sɔrɔ o kan 4-2 o kɛra mun ye Ngoyi la. Donatan sanga 90 yɛrɛ kun cɛra 1-1. O nalen Ablaye trophée talen kɔfɛ dimanche don. Kunungo kunbɛra mun ye aéroport international président Modibo Keita kɔnɔna la. O siratigɛw la mun ye fédération malienne de football ɲɛmaa danga fɔlɔ Kasum Kulibali Yambox ale tun bɛ kɛnɛ kan ka kɛɲɛ ni mun ye ministre de la jeunesse et des sports Moussa Acteur ale fana ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen tun bɛ n'o y'a ka chef de cabinet n'o ye Chérif Mohamed Agi ale fana tun bɛ kɛnɛ kan. O siratigɛw la mun ye directeur cabinet ye kuma ta ka yira k'a fɔ ko jamana ye baara minnu kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye département des sports k'u ye baara minnu kɛ walasa ka se ka nin denmisɛn ninnu bilasira. Ablaye k'u bɛna dɔ fara kan kosɛbɛ walasa Coupe d'Afrique des Nations n'o fasuna kan ka kɛ Algérikaw fɛ san 2023 Mali ka se ka taa wuli k'i jɔ ni jɔnjɔn ye. K'o siratigɛw la département kɔni k'a mana kɛ fɛn o fɛn k'u n'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ. Ko ministre ka cikan don
ko k'a fɔ Sumala a n'a ka cɛdenw ye minnu taara Mali jɔyɔrɔ fa tournoi UFA ale kɛnɛ kan ka se ka jɔnjɔn ta ka na k'u ma dan jɔnjɔn tali ma fɛn fɛn kun ye trophée Ablaye kɛnɛ kan ko Mali wulila k'i jɔ ni a bɛɛ lajɛlen n'a fɔra jɔkɔlɔsiba ɲuman o bɔra Mali fan fɛ durantana ɲuman o bɔra Mali fan fɛ coligosila ŋana o fana bɔra mun ye Mali fan fɛ Ablaye Andal équipe ɲuman fana y'an ye parce que a y'a ta an ye équipe ɲuman fana ye donc entraîneur ɲuman fana y'an ye de karamɔgɔ ɲuman fana ye kuma b'a la o k'o fɔ kɛ o don Ablaye a bɛɛ don a fɛn fɛn trophée an y'a bɛɛ ta ye tubaarikala le soir de Bamako wula wula ko san 2018 k'ale ma kɛ candidat ye ko nka san 2023 ko siga bɛ se ka k'a la k'a bɛ kɛ candidat ye ko jɔn ye Musa Mara ko donna waatiw la ko a bɛ se ka kɛ cɛbɔ ye ka ɲɛ mun ye jamanakuntigi ye ko ka se k'o ɲini Ablaye an bɛ to o kɔnɔna la mun ye jɛrɛjɛkulu sigi n'o b'a ko CSA olu kɔni bisimilala mun ye colonel Ablaye Mayiga fɛ kunungo ka se ka baara kɛ mun ye baara minnu sigira ka bɛn ni mun ye accord pour la paix et la réconciliation u kumana kan kosɛbɛ walasa jamana ale bɛ se ka koloso ɲɔgɔn na cogo min na n'o ye jamanadenw kofɔlenw ye Ablaye M5 RFP ale kumana kosɛbɛ ko waati laban ninnu na ko n'i y'a jateminɛ mun bɛ tali kɛ kuma kɛra M5 RFP de kan ko vidéo manu ale ni mun ye maa caman minnu kɔni kun bɛ nin waati in na Ablaye k'u kɛlen don ka Choguel Kokala Mayiga docteur Choguel Kokala n'o y'an ka premier ministre ye k'u k'a ka so kɛ u talen bɛ Zolen da a ka so da la walasa ka se ka taa kunnafoniw kɔni ɲini. Naam. Le reporter a ko di ale kumana mun ye Dungafa kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye sɛnɛko ye ne yɛrɛ mago b'a la ko a ta ko filanan donc an b'a fɔ mun ye u ka nin centre n'o ale koromo karili kɛra mun ye Kalasa an bɛ Sibi mara kɔnɔna la alamisa tɛmɛnen n'o bɛna octobre kalo tile 6 ma san 2022 ni baara ninnu k'a sigira mun ye jɛkulu min ye n'u b'a wele ko CAASM olu de y'u ka baaraw u ka ekɔlidenw n'u ka kalandenw olu ka bɔliko Ablaye k'o baaraw bila sen kan ko siratigɛ la ma bugutini 42 olu de kɔni ye kalan kɛ ka ɲɛsin mun ye sɛnɛko ta o fanfɛla la ko ni kalan in nafa bɛna bonya u ma kosɛbɛ mun ye kalandenw yɛrɛ y'a fɔ ko kalan in kuncɛlen kɔfɛ u ye foli kɛrɛnkɛrɛn ta ka ɲɛsin maa minnu ye ni kalan in bila sen kan walasa ka se k'olu kalan u ka se ka baara kɛ cogo min na n'o ye dugukolo baara ye ko k'a masɔrɔ caman b'u la minnu ye sanfɛ kalanw kɛ nka u ma se ka baara sɔrɔ ko k'a fɔ ko dugukolola baara ko fana ye baara dɔ ye baara min n'a nafa ka bon kosɛbɛ ko surtout an bɛ waati min kɔnɔna la mun ye jamana kɔnɔ Dungafa ko a ko sabatilen tɛ kosɛbɛ ko ni ninnu tora k'u yɛrɛ sɔrɔ u ka baara la k'u cɛsiri u ka baara la Ablaye ko Dungafa ko a ma fɔ k'u b'a bɛɛ ɲɛnabɔ nka k'u na se ka caman kɔni bila sen kan Ablaye Andani an bɛ taa hippodrome na n'a bɛ sigida 2nan u kofɔ olu fana y'u ka so n'o ye kɛrɛnkɛrɛn n'o ye mairie baara kɔnɔ ye Ablaye o sigira ka a dilan kura ye k'a bila sen ka tɛp ka bɛn n'a ye ka kɛ ni hakili yɛrɛ ye ni waati laban ninnu na baaraw bɛ se ka k'a kɔnɔ maa bɛ se ka don ka bɔ kɛ a la cogoya min na a k'o kɔni koromo karili fana baaraw kɛra. L'indépendant ko di l'indépendant ko Mali ni waati laban ninnu na ka kɛ ni octobre kalo tile 19 natɔ ye ko Mali bɛna ɲini ka CFA wari miliyari 40 k'o ɲini k'o bila an ka waganiba kɔnɔna la diɲɛ tɔnba mɔgɔw ka kɛnɛw sanfɛ n'o ye UEMOA ye Ablaye ka to o kɔnɔna la hali bi ko ni waati laban in na k'a fɔ ko jamana maracogo jugu ani vagabɔnya bandiya ani dɛlɛnkanya Ablaye k'o de kɛra mun ye kuma ye Usman Sherif Madani Aidara ale kɔni sinsira kuma minnu kan kosɛbɛ mun ye mawuludu tɛmɛnen ko an ka cɛmancɛ fan mɔgɔw kan k'u hakili to la kosɛbɛ walasa ka se ka denmisɛnninw ka se k'olu ladon cogoya min na walasa caman bɛ se ka bɔ o kow kɔnɔna la cogoya min na k'a ko bi sɔgɔmada in na fana Ablaye mun ye baara minnu sigira sen kan ka bolonɔ bila baara minnu na n'o kan ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye an ka sariya sunba baaraw ye Ablaye bi sɔgɔmada in na Ablaye ko a papiye bɛɛ lajɛlen bɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'a kan di an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaaba ma n'o ye colonel Asimi Goyita ye. Tubaarikala. L'indicateur de renouveau a ko di l'indicateur de renouveau Ablaye a kumana ka ɲininkali kɛ k'a tɔmi ko yala colonel Mamadi Doumbouya ko yala ale ni Faransi Ablaye k'u bɛ kulonkɛ la ɲɔgɔn fɛ wa ko walima k'u bɛ ɲɔgɔn bolo de wa ko maa t'a kalama ko kamasɔrɔ
Mali ni Guinée ka frontière la ko tubabu ka finitigilakaw k'olu kan kana sigi o yɔrɔ la bilen ko ɲininkali bɛ kɛ o la ko kuma na ko min ye colonel Mamadi Doumbouya ko a bɛ ka don ko wɛrɛ la wa Ablaye ko ka banbaci wale ka a ko kɛlɛ kosɛbɛ o siratigɛw la an ka faamaw olu kɔni y'u tɛgɛ da mun ye banbaci kawale cɛba dɔ kan n'u b'a wele ko Abu Anas n'ale tun ye commandant ye mun ye Katiba de Masina kɔnɔna la Ablaye ko tɛgɛ kɛra ale fana kan ne jumɛn ni Taama Info awɔ an ka taa fɛ an ka taama Ablaye n'an taamana an bɛ se fo mawuludu kɛnɛ kan k'a fɔ ko mawuludu a dabɔra walasa mɔgɔw ka bɔ diinɛ ko kalama n'o ye silamɛya diinɛ ko ye mɔgɔw ka bɔ diinɛ kɔma n'o ye Mamadu diinɛ ko ye Ablaye nka ko siratigɛw la mawuludu yɛrɛ koromokarili ni a baaraw bɛɛ lajɛlen bilali sen kan ka kuranɛkalan ni duwawudonw kɛ Ablaye ko a kɛrɛfɛ ko maa caman de bɛ yen minnu fana b'u ka balota sɔrɔ mawuludu kɛli la ko ka kɛ n'a ye a donni kama chauffeur kɛrɛnkɛrɛn n'o ye sotarama chauffeur Ablaye olu bɛ marché sɔrɔ olu bɛ fɛn caman sɔrɔ a la olu bɛ maaw ta ka taa ka segin n'u ye olu b'u dayirimɛ sɔrɔ a la Ablaye ko ka kɛ ni feerekɛlaw fana n'u ye dumuniko ye ko ka donni kɛnɛ kan k'olu fana b'u ta sɔrɔ mun ye mawuludu ko la Ablaye ko ka kɛ n'a ye fana maa minnu bɛ kɔlɔsi fana feere Ablaye mawuludu don ko caman bɛ yen minnu fana y'u ta sɔrɔ a ko la Ablaye ko maa minnu fana bɛ ji ani boisson fana feere ko ninnu bɛɛ lajɛlen y'u ta sɔrɔ Ablaye ko maa minnu fana bɛ hali tamaro feere Ablaye k'olu fana y'u ta sɔrɔ a la maa minnu bɛ maaw fana ka bolifɛnw kɔlɔsi Ablaye ko nin donni kelen kama Ablaye k'olu bɛɛ lajɛlen y'u ta sɔrɔ ko nin bɛɛ ye hɛrɛ ye k'a ɲɛsin mun ye diinɛ yɛrɛ tabiya ma ko diinɛ fana bɛ nin ko fɔ mun ye mawuludu kɛnɛ kan ko nin baara ninnu jateminɛw kɔni bɔra a bɛɛ kan an b'a sɔlɔ ni les échos welewele les échos welewele Ablaye ale kumara ko ka yira k'a fɔ ko min ye maliyɛn caman bɛ yen minnu ye mawuludu ale baaraw o kɛ n'o ye a fɛtili kɛnɛ kan ko ka kɛnɛ mun ye an ka Sufi Bilal ko ale fana n'a ka maaw fana tun bɛ mun ye stade Modibo Keyita kɔnɔna la k'olu fana ye duwawuba kɛ u ye olu fana ma to kɔ mun ye mawuludu ko o kɛnɛ kan ko mawuludu ko a dabɔra n'u ye ka se ka maaw kalan diinɛ fana kɔnɔna la ka se ka diinɛ ɲɛfɔ maaw ye maaw bɛ se k'a faamuya cogo min na ko nin suba in kɛnɛ kan Ablaye ko jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ko maa caman kɔni ye duwawu kɛ ka se ka diinɛ ɲɛfɔ maaw ye. Tubarikala. Solomani Kulibali. Abdoulaye Andan Djiti. Dɔ kɔn k'i ɲininka combien de bɛ min ɲininka tulo b'an na. Koreal ka tulanci la u ka entraîneur ko ale tun tɛ ban ka ko parce que diplôme dɔ t'a bolo k'ale m'o faamu. Réalité. Jumɛn de don joliba de don ko voilà ko ale m'o faamu ko entraîneur bɛ équipe bolo ale b'a entraîner ko b'o bila kɛrɛfɛ ko mun na k'ale m'o faamu a b'a fɛ k'o dɔn ayiwa n ko ne t'o dɔn. Ablaye ne ka sɛgɛsɛgɛli la n ye kunnafoni min sɔrɔ a la fɔlɔ an b'a daminɛ mun ye Mali kɔnɔ yan waati laban in na mun ye Ousmane Guino ale taara ka kɛ DTN par intérim ye ka DTN nɔra bila fɔlɔ parce que Magasoba de tun bɛ yen donc ale sigilen kɔfɛ u ye fɛn dɔ bila sen kan n'u b'a fɔ ko recyclage licence A bɛ mɔgɔ minnu bolo a bɛ Bakosɛgi fana bolo donc olu de kun kan ka olu de welela u kana recyclage kɛ mais a recyclage kɛyɔrɔ la ko entraîneur ma na maa fila dɔrɔn de taara a ko kɛnɛ kan maa fila min fana taara olu yɛrɛ m'a don bɛɛ lajɛlen laban a maa fila ye Nuhum Janɛ ani Alu Badara Jalo Kɔnti n'ale ye équipe nationale A o dege karamɔgɔ ye an ka denmisɛnnin minnu tɛ tɛmɛ san 23 fana kan olu ka dege karamɔgɔ ye donc mais maintenant Bako ta kɛra mun ye n ye ɲininkali kɛ n ko yala recyclage in de ma kɛ wa o de kama Bako ma na wa Ablaye kunnafoni jɔlen ma se k'a sɔrɔ a la ko ci bɔra kafu yɔrɔ bon kafu ye ci bɔ ka na ko Bako tɛ se ka sigi ban ka kun jumɛn na u ye mun sɛbɛn a lettre kɔnɔ ɲɛ ma da a lettre kɔni kan ko nka formation ni recyclage min fana kɛra an ka kunnafoni na ni a kan ka valider kafu fɛ f'a k'a sɔrɔ maa 5 bɔɲɔgɔnko olu de ye recyclage kɛ mais maa 2 dɔrɔn de y'a kɛ Mali kɔnɔ yan. Donc CAF de lettre ci k'a fɔ lettre de ko a tɛ se ka sigi ban kan a tɛ se ka bi kan ko ale m'o faamu ale b'a fɔ ko de faamu voilà CAF de y'a fɔ mais ɲɛ ma da lettre kan mais CAF de kɔni y'a ci parce que fédération tɛ se k'i ban k'a tɛ sigi a kan parce que licence CAF A o de b'a bolo u y'o de kɛ u entraîneur 20 de y'a kɛ. donc pour que kɛ joliba ɲɔgɔn entraîneur fo i ka jumɛn de sɔrɔ. non i bɛ se ka an bɛ championnat amateur la. hali dɔw yɛrɛ bɛ ni licence t'u bolo u bɛ se ka sigi ban kan ka championnat kɛ mais ni compétition africaine de don exigence de b'a la k'a fɔ fo licence CAF ka k'i bolo i hakili b'a la k'a fɔ Stade Malien ka entraîneur nana
licence UEFA kun b'a bolo mais a ma se ka sigi ban kan parce que a ma recyclage laban kɛ ka bɛn ni CAF ka niveau ye donc kamo kuma sigi ban kan mais an ka championnat kɔnɔna licence A b'i bolo C b'i bolo B b'i bolo D b'i bolo i bɛ sigi ban. Ko ça ne ka ɲininkali ye jumɛn ni joli ba tɛmɛna sa donc ça dire entraîneur tɛ foyi kɛ tuguni. Bon normalement an bɛ procédure min na kɔni a tɛ se ka sigi ban kan fɔlɔ fo solution de ka fɛɛrɛ de ka sɔrɔ a la sisan pour que a bɛ se ka sigi sinon diplôme b'a bolo dɛ diplôme b'a bolo mais CAF de kɔni jaabi bɔ lettre bɔ k'a ci k'a fɔ k'a tɛ se ka sigi ban kan. Ne hakili a tigi mun ye ɲininka bi kɔni i sara so y'o fɔ a y'a faamu k'ale kɔni m'o faamu mais n ko ne yɛrɛ t'o faamu parce que n t'o dɔn mais sisan comme i y'a fɔ a y'a faamu dɔ yɛrɛ y'a faamu a bɛ taa ɲininka a sɛgɛsɛgɛ k'a f'olu ye. Voilà n b'a fɔ i Kulibali Kanbɛ.